Sɛnɛkɛlaw yo ani ce daba la kamalen sɛnɛkɛbali yo daba sankun dɛ ka don ma. An balima TV Serifila lajɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an bɛ foli ni waleɲumandɔn lase aw ma k'a ladɔnniya k'a fɔ ko nin y'an ka jɛmukan kɛnɛ sigilen, jɛmukan min n'an b'a wele ko Ciwara, n'a bɛ sɛnɛkɛlaw, baganmaralaw, mɔnikɛlaw, bololabaarakɛlaw, a bɛ wele bila nin bɛɛ lajɛlen ma. Bi, alhamdulilayi, an bɛ dugu min na, o ye Tanima ye. An bɛ Tanima ni kuma in na ka sanga ni cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen min cogolen bɛ Mali jamana kɔnɔ, n'o ye Agro Innov ye. Salon an ye kumana cakɛda in kan ka sabu kɛ u ye bolola baarakɛla minɛn dɔ bila sɛnɛkɛlaw ka bila la, ni o ye mansin, sɛnɛkɛ mansin, sɛnɛkɛ mansin min bɛ kɛ sababu ye ka sɛnɛkɛla k'a dɛmɛ a ka baara kɛko ɲuman na. An y'a fɔ Serifila jabaraniso sanfɛ, anw bɛ fɛn fɛn yira mɔgɔw la, a bɛ taa sɔrɔ a daluya b'an bolo. Bi an y'a ye k'a fɔ an nana bi ka n'a lajɛ mansin min n'an bɛ ka kuma kan. An filɛ nin ye a baarakɛnɔ kɛnɛ kan. Aw ɲɛ b'a la k'a fɔ mansin a bɛ laburu kɛ cogo min na, k'a fɔ ko sɛnɛkɛlaw bi bi na Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na, sɛnɛkɛ mansin min ni an y'a kuma fɔ aw ɲɛna k'a jira k'a fɔ mansin min don, latika don, sabula a bɛ foro baara cogo min na, aw ɲɛ b'o kɛcogo la. An bɛna kuma di an balimakɛ dɔ bɛ yan nɔ. An wulila ka s'a ma ka na, mansin b'a bolo, a bɛ ka baara kɛ mansin na. Mansin nafa jumɛn b'a la sɛnɛkɛla bolo? An bɛna kuma fɔ galamani tɛnku a la, a yɛrɛ ka se. Bamananw b'a fɔ ko mɛn da ye mɛn tigila ye. An bɛna kɔrɔfɔ d'a ma, a ka se ka ɲɛfɔli k'an ye o siratigɛ fɛ. Wala an y'a yɛrɛ la k'a fɔ bi an sera fɛn min ye Madu Tarawele. Madu Tarawele, ale bɛ Taniya yan nɔ, an se Tanima, ale bɛ Taniya, Tanima yan. An sera a ka foro kɔnɔna na. Madu, an ye mansin ni Agro Innov, n'ale ye cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen Mali jamana kɔnɔ min kɛlen bɛ ka sɛnɛkɛ mansin a ɲuman ɲuman, a latika sɔngɔ diya la, k'a lase cikɛlaw ma. An wulila ka na lajɛ a bɛ ka baara kɛ ka foro kɔnɔ. Mansin min ni an y'a kuma fɔ mɔgɔw ɲɛna, ni e kɛra mansin matarafaba dɔ ye, a ka di ye bi k'a jira maliden na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ mansin min don, i ye nafa jumɛn sɔrɔ a la, jɔyɔrɔ jumɛn b'a la cikɛla bolo? I ka ɲaamɛ ka dɔ ɲɛfɔ la. I tɔgɔ ni jamu ni bɔ? Ne ye Madu Tarawele ye, Tanima. An na sera an ka foro la, a diyara n ye. Ɔ ni min ye aw ka mɛsi ninnu na, mɛsi caman bɛ yen, a ka bon. Bon, a ta in a man bon, mais fanga min b'a la, a tɛ mɛsi caman na. Bon, a baarakɛnɔ fana ka ɲi ni mɛsi caman ye. Bon, lafiya b'a ta in baara kɔnɔna kosɛbɛ ka tɛmɛ mɛsi caman kan, parce que mɛsi dɔw yɛrɛ bɛ yen, ni mɔgɔ fila ma jɛ a la yɔrɔ dɔw la, bon, a tɛ se. Bon, denmisɛnnin yɛrɛ, hali san 14, a bɛ se k'aw ta in baara. A baara nɔ ka ɲi, a ye ne wasa yɛrɛ de, a diyara n ye. Bon, n kɔni b'a fɔ sɛnɛkɛlaw bɛɛ ye, mɔgɔ mɔgɔ mago bɛ mɛsi na, bon, a ka diya ka ninnu ka yɔrɔ ɲini, i ka taa segu la mɛsi ta. A sugu bɛɛ bɛ yen, a duguncila o, a laburukɛla o, a yɛrɛ sigila o, a bɛɛ bɛ yen. Ɔ yeko fogoba, ɔ an nana ne yɛrɛ ka foro la, n y'a ye. N'Ala sɔnna, ɲinɛ bɛ se a ka mɛnso na ka taa tɔ sɛmɛntiya. Madu Tarawele, an b'i fo k'a jira an balima TV Serifila lajɛbagaw la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An y'o de fɔ, mɛn da ye mɛn tigila ye, ko ni tinɛni min fɔ bama ɲɛden ko la, a dɔnbagalajɔ y'a fɔ a la. Mansin min ni Agro Innov maaw kɛlen bɛ k'a labila cikɛlaw ka bolo kan, yaasa cikɛla ka se ka bɔ yɔli yɔli la, yaasa cikɛla bɛ se ka foro bin k'a sɛnɛ nɔgɔya la cogo min na, Agro Innov, ayiwa, ale ka laɲini, a kɛlen bɛ ka mansin min bila. An balimakɛ Madu Tarawele ka bɔ Tanima, ale ye mansin dɔ sɔrɔ, wa an nana a lajɛ mansin bɛ ka baara min kɛ a ka foro la. A bɔra sa ka ɲɛfɔli kɛ an na halisa. Madu, bi bi na mansin ka ca Mali kɔnɔ, wa mansin baarabaga ka ca Mali kɔnɔ. I da sera ma sa k'a fɔ ninnu ka nin mansin bi, Ala sɔnna, e bɛ ka baara kɛ n'a ye, a ye lafiya lase ma i ka sɛnɛ na siraw fɛ. Alisa i bɛ se ka wele jumɛn lase Mali cikɛlaw ma Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na, k'a jira k'a fɔ ko Agro Innov ni cakɛda kɛrɛnkɛrɛn don minnu cogolen bɛ Mali faba kɔnɔna na, n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ sɛnɛkɛ mansin k'o ɲuman a n'a sɔngɔ duman k'a di cikɛlaw ma? I bɛ se ka mun wele lase u ma? Bon, n bɛ se ka wele min lase Mali sɛnɛkɛlaw ma, bon, kɔni u ka jija ka aw yɔrɔ ɲini, parce que i bɛ mɛsin dɔ san wari hakɛ dɔ la, n'i y'o tilancɛ bila i kun ka se aw fɛ yen, i bɛ sago sɔrɔ mɛsiko la. Bon, mɛsin caman fana bɛ yen, n'u bɛ sɛnɛ kɛ, u bɛ kɛ dugukolo tigɛ ka se niveau dɔ la, a ma ɲi dugukolo ma. Bon, aw ta ye réglage sugu bɛɛ b'a ta in na. Niveau min ka di i b'a bila o la, i b'i ka sɛnɛ kɛ, a tɛ dugukolo tiɲɛ, a bɛ nafa lase forotigi ma. Bon. Bon, ne kɔni bɛ wele se mɛsi maa o maa bɛ ko mɛsi ko b'i hakili la k'a san, i ka jija i ka aw ka yɔrɔ ɲini k'a dɔn ka se aw fɛ yen. U b'a tɔ ɲɛf'i ye, u b'a tɔ ɲɛ jira i la. Bon, n'i yɛrɛ tunna min kɔnɔ, i bɛ se ne fɛ yan. Bon, n b'a tɔ ɲɛf'i ye. Tarawele, i ni ce, an b'i fo kosɛbɛ. An balima TV Serifila lajɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan, an y'o de fɔ aw ɲɛna. Anw bɛ fɛn fɛn yira maaninfinw na, an b'a dɔn k'a fɔ an danganiyalen don k'a fɔ ko fɛn min n'an b'a yira mɔgɔninfinw na, a ka ca Ala fɛ, an b'a a sɛgɛsɛgɛ ka sɔrɔ k'a yira mɔgɔw la. Agro Innov ka nin mansin, an nana bi ka n'a lajɛ a bɛ ka baara kɛ cogo min na, mansin bɛ baara cogo min na. An bɛna gɛrɛ mansin yɛrɛ la k'a yira halisa k'a fɔ mansin min don, sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i hakili don nin mansin na, ka sababu kɛ a baara ka nɔgɔn. Mari Tarawele y'a fɔ sisan, mansin dɔw bɛ yen nɔ, mɔgɔ duuru, mɔgɔ wɔɔrɔ, olu de bɛ baara k'a la. Nka nin mansin, n'o ye Agro Innov ka nin mansin kɛrɛnkɛrɛnnen ye, maa kelen pe walima maa fila, olu bɛ se ka foro hectare caman labourer n'a ye tile kɔnɔna na. Ɔ, nin y'a ye, cɛdenw kɔni, u ni mansin karilen bɛ ɲɔgɔn na. An ɲɛ b'a la k'a fɔ u bɛ ka pneu falen. Ɔ, nin ye pneu manama ye. Ɲɛ b'a la k'a fɔ sisan, nin kuma in na, u b'a fɛ ka nɛgɛma de don a la. Jɔn ye technicien ye? Jean, Jean bɛ min? Jean, voilà. Jean, aw bɛ ka jumɛn kɛ sisan? Ne tɔgɔ Jean-Luc Danbele. An bɛ ka nɛgɛsen de don a la sisan. O kun ye mun ye? O kun ye a kana cɛnɛ dugukolo kan. An y'a ye k'a fɔ i ye baara daminɛ ni manasen ye. Sisan i ye baara lajɔ ka nɛgɛsen don a la. Yala mun y'i bila o la? Bon, manasen na, an ɲɛ b'a la, a bɛ ka sama sama bɔgɔ la quoi. O de y'a to an bɛna nɛgɛsen k'a la sisan. Danfara jumɛn bɛ nɛgɛsen ani manasen ni ɲɔgɔn cɛ? Bon, yɔrɔ ɲiginnenw na, an bɛ nɛgɛsen bɛ don a la. O la a tɛ sama sama quoi. Ni manasen don sisan, n'i ye daba curunna, ale bɛ ale tɛ taa taa man di quoi. O de y'i bila k'i bɛna nɛgɛsen don a la? Awɔ. Mais a fila bɛɛ baara cogo ye kelen ye? Bon, baara cogo tɛ kelen, a bɛ dépend dugukolo la. Voilà, an balima Serifila Jabaraniso matarafabɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya jamukan Ciwara, an y'a yɛrɛ la k'a fɔ k'an bɛ taa ma. An sera an balimakɛ Madu Tarawele, an sera ka foro la. Madu Tarawele, a ye sɛnɛkɛ mansin, a ye mansin dɔ de sɔrɔ ka bɔ Agro Innov cakɛda bɔrɔ la. An nana o mansin lajɛ, a bɛ ka baara kɛ cogo min na. Alu, bamananw ko ko mɛn da ye mɛn tigila ye. An nana Madu Tarawele, an nana ka foro la, a ye mansin feere a ma. An y'a ye k'a fɔ mansin a bɛ ka baara min kɛ, an bɔra ka o ye sisan. Wa Madu yɛrɛ ye fɛn min fɔ mansin na, an y'a ye k'a fɔ baara daminɛna ni manasen, o filɛ nin. Ɔ, sisan i y'o bɔ, i bɛ ka nɛgɛsen don a la. I bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye nin yɔrɔ in na, kun jumɛn y'i bila nin yɔrɔ? Bon, o tɛ baasi ye. I tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlikɛbagaw. Ne tɔgɔ ye Alu Tarawele, ne ye Agro Innov Mali baarakɛlan dɔ ye. Baasi tɛ Kamara, pour que ka Kamara ka ɲininkali in jaabi, an ye nɛgɛsen dɔ la ka sɔrɔ dɔ wɛrɛ tɛ. N'i y'a jateminɛ, n'i ye dugukolo cogoya lajɛ, waati min na an tun bɛ yɔrɔnin min na, sumaya fanga ma bon ka se o ma, i y'a faamu, i b'a ye pneu sen bɛ se ka baara kɛ la ka sɔrɔ a fɛn. Mais n'i y'a jateminɛ sisan, n'i ye dugukolo cogoya lajɛ, an bɛ ka se yɔrɔ sumalenninw ma, f'i b'a fɔ i bɛ tagama, i bɛ ka jigin dɔɔni dɔɔni. Bon, n'i ye pneu sen to a la dɔrɔn, a bɛ patiner, machine bɛ fanga perdu. E b'a ronfler, a bɛ k'e kɔnɔ k'a bɛ fanga t'a la, alors que fanga tɛ, mais sen min b'a la, o dɔrɔn de don. Donc c'est nécessaire, an bɛ nɛgɛsen don a la, o tɛ patiner, machine bɛ sinsin, a mago bɛ puissance min na, i b'o réel sɔrɔ. O de ye nɛgɛsen donkun y'a la. Awɔ, o y'i ka ɲininkali jaabi ye. Awɔ. Siratigɛ fɛ, Alu, i y'a fɔ mansin, an bɛ ka se bɔgɔma yɔrɔ ma, yɔrɔ sumama yɔrɔ. O b'a jira k'a fɔ ni yɔrɔ sumalen bɛ mɔgɔ min bolo, i ka i kana manasen don a la, i ka nɛgɛsen don a la directement ka tɛmɛ ni baara ye. A bɛ se ka mansin ka baara la teliya, a bɛ lafiya lase e yɛrɛ ma. Ɔ, o sira fɛ, e bɛ se ka mun de fɔ cikɛlaw ɲɛna halisa? Sabula aw ka mansin kɔni nana, an bɛ se k'a fɔ ka sɛnɛkɛlaw ka mɔni bɔ u sen na, parce que mansin tracteur sanni se tɛ bɛɛ ye. A ye mansin dilan, bolola mansin don, a sɔngɔ man ca, a baarakɛnɔ ka ɲi, a baarakɛnɔ ka teli. I bɛ se ka mun fɔ cikɛlaw yɔrɔ la? Bon, ne bɛ se ka mun fɔ mɔgɔw ye, u k'a dɔn ko kuma bɛɛ degun tɛ mansin yɛrɛ la, mais degun yɛrɛ bɛ mansin ɲɛdɔn na. Parce que o kɔrɔ ye jumɛn? Sisan, misaliya la, n'o y'a sɔrɔ e yɛrɛ sela yɔrɔ sumalen ma, e ma se k'a dɔn ko nɛgɛsen de kan ka bila a la, donc pneu b'i bolo, a bɛ patiner, e bɛ mun de kɛ? I bɛ nkalon da mansin na, alors que ɲɛdɔnbaliya don. Pour que k'a dɔn ka mɔgɔ bɔ fili la, ni mansin dilanna a ka se ka résister dugukolo type bɛɛ la. Donc i b'a sɔrɔ hali n'i ka yɔrɔ bɛ ko ji bɔtɔ bɔtɔ de b'a la, i bɛ da fo ji yɛrɛ b'i minɛ yan, mansin b'a cogoba k'a d'i ma. I bɛ nɛgɛsen don. Ɔ, n'i yɛrɛ ko ji t'i ka yɔrɔ yɛrɛ la, ko gunguru bɛ, ko yiri gerekana dɔrɔn don, o fana t'i jɔrɔna koyi. A b'o fana cogoba ka d'i ma tuguni. Donc a kɔni dabɔla dɔrɔn pour ne pas que i k'a san ka tila k'a fɔ a tɛ se ka nin kɛ, a tɛ se ka nin kɛ, a tɛ se ka nin kɛ. O maloya de b'anw na. O de y'a to bi an ye sela ka nin bɔ pour que ka se ka bɛɛ lafiya. Awɔ. O b'a jira k'a fɔ dugukolo fasugu fɛn fɛn mana k'i bolo, ni mansin bɛ se ka baara k'a la. N'Ala ka jɛ. Tubarikala, alu k'i fo ka Agro Innov cakɛla bɛɛ lajɛlen fo, ka Mari Tarawele yɛrɛ fo, sabula maliyɛnw, an y'o de fɔ ko mɛn da ye mɛn tigila ye. Mansin, an y'a yira jama la, a diyara mɔgɔw ye. Mɔgɔw ye wele caman las'an ma ka mansin ka wuli bi ka na ka na yira aw la k'a fɔ an ye fɛn min yira aw la, a filɛ nin so fila boli kɛnɛ filɛ. An b'o kɛnɛ de kan bi sɔgɔmada in na. An bɛ foli ani waleɲuman dɔ ta ka ɲɛsin Serifila Jaka so matarafabaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ Tanima nin waati in na. An bɛ an balimakɛ Mari Tarawele, an b'a ka foro kɔnɔna na. Voilà, an ye aw ladɔnniya k'a fɔ bi an bɛ Tanima. Tanima, a bɛ an hakili jigin an balimakɛ Madu Tarawele. An nana Madu Tarawele ka maloforo kɔnɔna na. Madu Tarawele ye Agro Innov mɔgɔw ka mansin, sɛnɛkɛ mansin, a y'o o matarafa. An nana k'o baarakɛ nɔ lajɛ k'a ye k'a fɔ mansin fɛn fɛn bɛ fɔ a kan, an nana ye k'a fɔ latika don, sabula mansin, an y'a ye foro kɔnɔ, accessoire fɛn fɛn bɛ mansin na, an y'a bɛɛ lajɛlen kelen kelen n'o ye k'u baara kɛ n'o ye, min b'a jira k'a fɔ ko mansin min don, mansin lakika don. Sɛnɛkɛlaw bɛ se ka da nin na. A ka ca Ala fɛ, ni sɛnɛkɛla fɛn fɛn ni sɔrɔ fɛn min i ka sɛnɛ, a bɛ yakuba i bolo, i bɛ sɔrɔ kɛ wa dun ka fa. N dalen b'a la k'a fɔ ko bɛ sabati. Agro Innov maa ɲɛmaaw b'an bolokɔrɔ yan nɔ. Fabian, sisan an y'a ye k'a fɔ Madu Tarawele a ye fɛn fɛn fɔ mansin kan, an y'a bɛɛ y'an ɲɛ la. Vraiment, ko n bugɔra n somɔgɔw ɲɛna, o tɛ somɔgɔ, o bɛ somɔgɔ sama bɔ. An ye fɛn min ye, an y'a ye k'a fɔ fɛn latika don. Ɔ, aw minnu yɛrɛ ye mansin in confectionné, i bɛ se ka mun de fɔ an ye mansin kan, kɔrɔfɔ dafa la, halisa k'a yira sɛnɛkɛlaw la k'a fɔ u bɛ se k'i jigi da aw kan, u bɛ se k'i jigi da aw ka cakɛda kan, u bɛ se k'i jigi da aw ka sɛnɛkɛminɛn ninnu kan, min bɛ kɛ sababu ye sɔrɔ bɛ kɛ, dunkafa bɛ sabati, min laɲininen don an ka jamana ɲɛmaaw fɛ? Salamu alaikum. N bɛ don kuma la ni foli ye fɔlɔ, ani ka tasibila kɛ an ka finitigilakaw ye, olu minnu bɛ k'an protéger bi. Jamana bɛ ɲa min kan, an bɛɛ b'a dɔn. Ɔ, ne tɔgɔ ye Abubakar Fabien Jakite, ne ye Agro Innov ɲɛmaa ye. Ɔ, i y'a fɔ cogo min na, an y'a laɲini ka na ni mansin nin ye terrain yɛrɛ kan Taɲuma, an ko maloforo kɔnɔna na yan, walasa maaw ka se ka ye u ɲɛ la mansin bɛ baara min kɛ, parce que a ka nɔgɔn k'i sigi so, mansin 10 chevaux, 15 chevaux, 100 chevaux, chevaux ko tɛ yan. Mansin min bɛ se ka maliyɛnw ka baara kɛ, an bɛ o mansin de dilan. Ɔ, n'i y'a ni mansin nin mun yirana aw la bi, a bɛ baara kɛ gere kan, a bɛ baara kɛ fala kɔnɔ, a bɛ baara kɛ ji kɔnɔ. Mansin hakɛyalaman don. Ɔ, dugukolo bɛɛ n'a mansin don. Ɔ, Agro Innov ye ɲɛɲinini kɛ k'a sɔrɔ mansin fɛn fɛn bɛ baara kɛ yɔrɔ min kɔnɔna la, k'o o fɛɛrɛw de tigɛ k'a labila maliyɛnw ye. Bon, hali gunguru bɛ maa min ka foro la fɛnɛ, kitiw bɛ yen, o fɛnɛ bɛ se ka conseiller mun b'a to i bɛ se ka baara kɛ n'a ye. Ɔ, ka tɛmɛ o yɔrɔ fɛnɛ kan, mansin nin a tɛ consommer, gasoil de don. À peu près a réservoir ye 4 litres de. Bon, n'i yɛrɛ ye a fa, a ka ca Ala fɛ, i bɛ se ka tile kuru kɛ baara la. Ɔ, tulu la, à peu près 3 litres maximum, a tɛ tɛmɛ o kan. Bon, nin tɛ an ka mansin, nin ye mansin kelen de ye. Mansin b'a bolo fo suguya saba. Ɔ, entrée de gamme, n'o o dabɔra min bɛ se ka maaw dɛmɛ ka sɛnɛ kɛ k'a sɔrɔ i ma wariba bɔ, o b'an bolo yen, ale n'a sɛnɛkɛminɛnw dafalen ani kit de base, n'o ye labour daba, dafilani, semoir, ɲari-ɲari ani dugujalan cilan. An bɛ to ka dugujalan cilan in fɔ, ale dabɔlen don ka dugukolo de fara fara yanni san ka na, walasa ji ka se ka infiltrer dugukolo la ka ɲa kosɛbɛ. I bɛ sɔrɔ k'i ka labour kɛ, walima i b'i ka yɔrɔ nɔni k'i ka danni kɛ. Ɔ, wa fɛn min fɛnɛ b'an bolo k'o ɲɛfɔ maaw ɲɛna, ɲinan mansin b'an bolo stock la. K'a fɔ ko i bɛna la ka na dɔgɔkun 3, dɔgɔkun 4 walasa i k'o de kɛ ka mansin sɔrɔ, o bɔra a la. A jayanen, o ye dɔgɔkun 1 ye, u tile damadɔ, i b'i ka mansin sɔrɔ. E b'i ka mansin sɔrɔ ka t'i ka sɛnɛ kɛ. O yɔrɔ ka gɛlɛn dɛ. O ye tiɲɛ ye. O fana kɔfɛ, fɛn o fɛn y'an ka mansin sɔrɔ k'a a tiɲɛna, an bɛ se k'a dilan. Chinois mansin tɛ, mansin bɔlen tɛ fan wɛrɛ fɛ ka na n'a ye. Fɛn o fɛn de b'a la k'a tiɲɛna, an bɛ se k'a dilan. A pièces b'an bolo, a fɛn bɛɛ b'an bolo. Délai raisonnable kɔnɔ. Délai raisonnable kɔnɔna la, rapidement. An degelen don a la. O an ye mansin fɛn fɛn, mansin nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye yan. A caman bɛ Mali kɔnɔna la déjà. A mun bɛ Mali kɔnɔ, a ka ca 70 ye. O ko ninnu tɛ koba ye an bolo bilen, parce que maa tɛ se ka fɛn dilan k'a di maa ma k'a ka baara kɛ, n'a tiɲɛna ko e tɛ se ka intervenir a kan. O kɔni, an ye ɲɛ sɔrɔ o la. Ɔ, garantie fɛnɛ bɛ an ka baara la. Garantie b'an ka mansin na samiya 1. N'i y'a san an fɛ, moteur tɛ o kɔnɔna la dɛ, nka minɛn tɔw dafalen ko don. Ni fɛn o fɛn tiɲɛna kɔnɔna la, an Agro Innov, an b'a falen. Ee, an b'a falen dɛ. O kɔrɔ de ka maaw k'u hakili sigi, baarakɛminɛn min b'u bolo, baarakɛminɛn sabatilen don. Ɔ, ni e yɛrɛ nana ka na ɲininkali kɛ, n'i nana Agro Innov la, ka n'a fɔ an mago bɛ nin mansin na, an mago bɛ nin na, o dɔrɔn tɛ. I bɛ kunnafoniya de di fɔlɔ. A dugukolo jumɛn b'e bolo, karisa? Ɔ, ne ka dugukolo ye nin ye, fala don, nin don, nin don. Ɔ, mansin min b'i ka baara kɛ, o bɛ ta, o bɛ d'i ma, a bɛ ten. I Jakite, Fabien, i y'a fɔ cogo min na, je pense que maliyɛnw y'a faamu, sabula n'i y'a ta k'a lajɛ, bi bi in na, Mali cikɛlaw, an ye Mali cikɛ dugu ni kuma diyara an da, an bɛ se k'a fɔ bi, alihamudulilayi, o dugu ka dɔgɔ Mali cikɛyɔrɔ la, anw sen ma da yɔrɔ min na. Wa aw ka nin mansin, an y'a ye k'a fɔ mansin bɛ se ka baara kɛ Mali cikɛ dugu bɛɛ la bi. Fabien, ko ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la. Aw ka nin mansin, a sɔngɔko, aw kɛlen bɛ ka bere da aw kan wa a labaarali, i ye fɛn dɔ fɔ sisan, o degunba bɛ sɛnɛkɛlaw kan, mais i y'o yɔrɔ fɔ k'o nɔgɔ bɔ a la, k'a fɔ ni maa min y'aw ka mansin sɔrɔ, samiya 1 garantilen don. Donc o b'a yira k'a fɔ aw dalen b'aw ka mansin na, parce que n'i dalen t'i ka mansin na, i t'a garanti. Donc an bɛ min fɔ cikɛlaw ɲɛna, u k'u hakili to a la, Agro Innov ka mansinw, n'i y'a sɔrɔ ni groupe kɔni tɛ, moteur kɔni tɛ, n'a fɛn fɛn tiɲɛna, aw b'a dilan. K'a yɛrɛ k'a fɔ fɛnɛ, aw bɛ tila ka mɔgɔw dege mansin a labaara cogo la. An filɛ o kɛnɛ dɔ kan ɲɛ bi. Yanni i ka bɔ kɔrɔfɔ kɔnɔna na, i bɛ se ka welewelemada jumɛn kɛ ka ɲɛsin Mali cikɛlaw ma, a ka ja fo ka se hali Mali gouvernement yɛrɛ ma? Sabula ni nin lakodɔnna Mali kɔnɔna na, nin ka nɔgɔya malidenw ka nin sɔrɔ, a ka ca Ala fɛ, an bɛ fɛn min ɲini, auto suffisance alimentaire, dun ka fa sabatili, sɔrɔ ani yiriwa, a ka ca Ala fɛ, o bɛ se ka sɔrɔ Mali kɔnɔ. I ka welewelemada bɛ se ka kɛ jumɛn ye? A, o kɔni, welewelemada la, an bɛ ci bila Mali sɛnɛkɛlaw de ma, u k'an sɛgɛrɛ, u k'an wele, u k'an ka yɔrɔ ɲini k'a dɔn, fɛn min b'an bolo, ɲɛ minnu b'an bolo, solution minnu b'an bolo, an k'o solution proposer o ye. Ni mansin min yɛrɛ filɛ nin ye déjà, an y'a fɔ cogo min na, a bɛ gerenkan sɛnɛ kɛ, a bɛ falakɔnɔ sɛnɛ kɛ, a bɛ ji kɔnɔna sɛnɛ kɛ. Ɔ, a bɛɛ n'a kiti de don. Ɔ, ka k'a fɔ fɛnɛ, an kɛlen don ka nɔgɔya dɔw fɛnɛ kɛ mansin sɔrɔ cogo la. Ni maa min bɛ yen k'e bɛ fɛ ka mansin san, n'a sɔngɔ bɛɛ t'i bolo, i b'a sara dɔɔni dɔɔni fo ka taa se n'a sera, i b'an wele, a bɛ i bɛ wele dɔrɔn: ɔ, karisa, e ka mansin a bɛ sɔrɔ nin don, i bɛ n'a ta, i bɛ taa n'a ye. Ɔ bon, welewelemada min kɔni bɛ n bolo ka se an ka état ma, an ka autorités ma, n bɛ foli bila u la fɔlɔ, ani ka segin tugun ka tasibila kɛ an ka jamana ɲɛmaaw ye, a n'a finitigilakaw, olu minnu bɛ ka an lakana. Ɔ, u k'u hakili to an na, u k'a dɔn ko Mali kɔnɔna na yan bi, denmisɛnninw bɛ yen minnu cɛsirilen don sɛnɛ taaɲɛ kama. Ɔ, nin ka san damadɔ ye, san o san, an yɛrɛ tɔgɔ b'o yira, n'o ye Agro Innov ye. An bɛ yɛlɛma caman don, fɛn kuraw de kɛ san o san, walasa maliyɛn sɛnɛkɛla, i ka se ka lafiya i ka sɛnɛ kɔnɔna la. I Jakite, merci beaucoup. Nin tun ye an balimakɛ Fabien Jakite. Fabien, an b'i fo kosɛbɛ. Aw ka nin baara in, n y'o de fɔ, nin ye jamana ɲɛmaaw ka laɲini dɔ ye, maaw ka sɔrɔ ka se ka jamana dɛmɛ. Bɛɛ lajɛlen ni jɔyɔrɔ don jamanajɔ la, nin y'aw fana jɔyɔrɔ ye, sabula aw bɛ ka baara min kɛ nin Gouvernement ka baaraba dɔ ye nin, mais n'aw aw ye nin ta aw yɛrɛ kɔgɔ la ka wuli ni nin yaasa ka Mali cikɛlaw dɛmɛ, min b'a to Mali ɲɛmɔgɔw ka laɲini fɛn, parce que an bɛ fɛn fɛn na bi, fɛn kelen de don, ko dunkafa. Hali sɔrɔdasiw, walasa u ka taa kɛlɛda la, i b'a sɔrɔ kɔnɔ falen don. A ti jɔ dɛ, ko bɔrɔ lankolon ti jɔ. Ɔ députéw bɛ ten, baarakɛlaw bɛ ten, gouvernement bɛɛ la, dunkafa kɔni, o ye bɛɛ lajɛlen ka laɲini. An b'aw fo kosɛbɛ k'a yira an balima TV Serifila lajɛbagaw la, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An ye layidu minnu ta aw ye, an y'o de fɔ, sanga ni waati an b'a bɔ a sira fɛ, n'o de ye ka fɛn jira aw la su ani tile, min bɛ se ka k'aw ma sababu ɲuman ye, min bɛ se ka k'aw ma misali ye, yaasa aw ka bɔ nɔgɔ la, aw ka ɲɛta o kow bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogo min na. O hukumu kɔnɔna na, an wulila ka se Agro Innov mɔgɔw ka na an balimakɛ Tarawele, Madu Tarawele, a ka foro la. A ye sɛnɛkɛ mansin min sɔrɔ Agro Innov bolo, ka na a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko fɛn min sɛnɛkɛ mansin min don, da la kuma tɛ dɔrɔn, an y'a baara kɛ n'o ye. Aw bɛn'o ye ja ninnu na. Halisa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ aw k'aw sɔgɔlen to Serifila Jabaraniso ka jɛmukan Ciwara. Ni Ala sɔnna a ma, fɛn min ye faamuyali ɲuman, aw bɛn'o sɔrɔ sɛnɛko kan wagati nataw la. Yangaw yo ani ce dabala, kamalen sɛnɛkɛbali yo, daba sankun dɛ ka d'o ma.